Ye juin ye septembre kalo tile 3 san 2021 aw minnu sɔgɔlen na bɔlɔlɔ kanaw la Mali kɔnɔ ani Mali kɔkan an b'aw fo dantɛ foli min na ni bamanankan kunnafoni sɔrɔ waati selen Mali kibaru jabarani kan aw bisimila. Dunkafa sabatili hukumu kɔnɔ Japon jamana ye malo tɔni 1000 di Mali ma. Jɛkulu min ɲɛsin bɛ dunkafa sabatili ma Mali kɔnɔ Japon gouvernement ye malo tɔni 1000 di o ma walasa ka Mali dɛmɛ baloko la Moti, Kidal ani Menaka maraw kɔnɔ balo tɔni 3000 ani 300 feereli da nɔgɔ la tɔni 1000 dili bɛnna o baaraw daminɛni lajɛ ma kunu alamisa septembre kalo tile 2 san 2021 o pam du kɛnɛ na malo hakɛ min sɔrɔlen filɛ nin ye polukesi ka minnu bɛ yɛrɛ kun kalifa la Bamako ani mɔgɔ minnu fana bɔra Moti mara kɔnɔ n'u bɛ falajɛ garabali la Bamako tɔn tan dira olu ma. Lajɛ in ɲɛmɔgɔya tun bɛ dunkafa sabatili jɛkulu kuntigi Erdogan Aga Mohamed Ali bolo. Japon jamana ka lasigiden Koji Fukuhara tun bɛ a kɛnɛ kan. Kɛnyɛrɛye kɛnɛyaso lafasali tɔn Sinapharm b'a fɛ ka Amoko jɔ fɔlɔ. Kɛnyɛrɛye kɛnɛyaso furafeerelaw ka lafasali tɔn Sinapharm ye laseli kɛ uti kalo tile 31 ka jira ko k'a daminɛ san 2021 septembre kalo tile 13 la olu bolo tɛna don mɔgɔ si ka Amo sɛbɛn kɔrɔ Mali ko fosi kɔnɔ tuguni. Sinapharm ɲɛmɔgɔw ka fɔ la o banni Amo sɛbɛnw na o kun ye ka baara minnu kɛra ka dɛn Amo ko la kalo 3 laban in kɔnɔ k'o juru kani ani bankɛra kanam na baarakɛɲɔgɔn cakɛda OGD ka ɲɔgɔn ye min ma k'u ka nisɔngoya jira o kɛbaliya la. N'an taara farikolo ɲɛnajɛ kibaruyaw la an b'aw ladɔnniya ko basikɛti coupe du monde bonni kɛra Mali bɛɛ kulu A kɔnɔ. Basikɛti coupe du monde ɲɛbilaw Afriki kɔnɔ o bonni kɛra tarata don uti kalo tile 31 san 2021 samata sɛbɛw bɛ kulu A kɔnɔ ka fara Nigeria, Cap Vert ani Uganda kan. Sudan du Sud, Cameroun, Tunisie ani Rwanda olu bɛ kulu B kɔnɔ. Korowari, Lajinde, Centrafrique ani Angola olu bɛ kulu C kɔnɔ. Kenya, Senegal, Egypte ani RD Congo olu bɛ kulu B kɔnɔ. O jamana 16 bɛ na o kɔgɔ da ɲɔgɔn na jɔyɔrɔ 5 nɔfɛ. Kulu basikɛti fɔlɔ ye Novembre kalo tile 22 ye ka se a tile 30 ma san 2021. A filanan ye Février kalo tile 21 ye ka se Mars kalo tile 1 ma san 2022. A sabanan o ye Juin kalo tile 27 ye ka se Juillet kalo tile 5 ma san 2022. Nin bɛ an ka bi kunnafoni kuncɛ an bɛ dugawu kɛ Ala ka bɛn ni lafiya sabati Mali kɔnɔ aw k'an bɛn wagati wɛrɛ la ni kɛnɛ kelen kan.